Billahi mina shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad shaitan genin ko ka sindi ni Allah to baraka mai ka sallam kun jigi Muhammadul Mustafa ka ana sudun ana jenyo nyimo nga foli bebe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kuma intina janya mina body jamana kishi kama ni jamana suveli kama jamana ka bunya na ka tanga anaka horoma ukato jamana ka koso no te ntinda dunga nya ndogo ke ka page ka clifle na Abdul Nyanga be ka bara chamange pour que ka anga gouvernement demain parce que demeli bete itanuni ka jemeta ka foi no fe demeli e muyi kana lebu koso o mali gouvernement fe ka redo lebu ko dola ku koloshi we muyi nya nyangi ay publication chamange fe munu ye ukoku na diplôme di diko ka ira la folo nete diko ka diplôme contrôle aya yira ka fo ko mu ma jukoro arna ki ba jukoro ne ba ku be kalama mba ko kalama ba fo ntege chi fle chukum dobna wuli kuma la aya be imam contrôle la ne de diko manamina bubuye uka anga medayin bubu ya do akana mimi do kanata bubu kele ka do akana nyaro chevalier be dore fene be mimi do kana aklite toyna o min dona akana ne bora nya publication commander na bi fo mo commander voilà commander merci commander ne a commentaire ke ka kla ka blanga page ka folie ke bubu ye ngai minge au conseil président pour a jarani donc moi je ne suis pas contre aga medeko mais medai galona ma glani kwanga jamana daka dula ko mo bismillah fanga jamana aéroport salon ba kono ka so ne ba mo don mbu be ba fon tege chi ube dugu mina o dugu banula mi me Liban mi me ka ko ere labe ani mi me Côte d'Ivoire ani kamale wore mimbe farafin meni bedon mi de ko inte chiende nyani almami ere kata bi fili kono mo de be seli kofe mba ado mo de be seli kofe opmana nyani ikata do fili kono a fili mimbe wallahi abika seli chien wallahi ni sona ni ma iko fe seli be ga haramu wallahi sharia la parce que oye almami a tout ka do galona ne bolo nyang tap ma bo meno ma bo fanga mo la son chien tede mo min to ko bala ya legere a ni nga ko swala ba edre jo abendo ya legere be min don ne bo don abe mina ma don ya legere ka patron aka patron ba mbado comme ko ingera on keleli a d'abord nous courir de cam parce que au tième mission mina ne bouton Amin Saïk Jafar D Jafar afatoko Jafar ma fadon Amin Saïk ma fadon ma eredo ya tete mo abe Côte d'Ivoire ajame sugu kono aka imebulu be ma don arebe ndo ngateme Mali beka abe ne don abe Cheri Ousmane Madana edara don me klaka ano photo yirila me klaka ano photo chi abaye abo do olu de la kata wajulu ka yorola amin ne flegan ko inabe are de la kata wajulu ke Côte d'Ivoire antaraf mais akla ka yelema ka ko yelema mara kwa aduna ko chamana min do se ka laka wala dina mo ko chama ya mabwala o sisa ay i profiter avec Facebook ka amin se be Facebook ana on rebe ami abe publication munu M5 ko wati diko ka ko donc abaka tche do contacter obe Liban were bano la fatara kiri la parce que avait faux diplôme glanga di mo maka pirifu di mo maka baraudi wa docteur to maka ne docteur te Ali Akil Khalil to ko nunu reka nga islamo hakili jigi ko do lo to ko munu menna ali digo ga la iri digo ga fawu aka janyona bo diko swala baye dra do ido ko ke identité do ko nene donc à fier parce que en faut dinga folo di digo nui ka fier nkoro mede mi mina di mani chentere nunu be kan inegane ube kan ni arnakere no asoro nu te kan ni arnake ni nu bena kodola opma ngabo kila somi kamalion na somi opma ni benga nu ba di ni bengante na lere dalin tula ne arnakiru akula sedine sino libano be ndo nyo de fo kabe ko indam ne ramu meka amin nyini telephone na masoro amin Saïk bendo wallahi kala ube medaye ndi
mais cɛ m'a dɔn a tɛ droit de l'homme na kuranɛ ta ka diya kuranɛ filɛ a ta ka diya billahi cɛ tɛ droit de l'homme na ne tɛ n kali kuranɛ la ko bɛɛ la dɛ manamanakan na dɛ cɛ tɛ droit de l'homme na n kalila kuranɛ la droit de l'homme mɔgɔ tɛ a vidéo bɛ yen ani libanɛw droit de l'homme mɔgɔ tɛ wa a bɛ ka fɛn fɛn titiri fɛn fɛn fɔ a yɛrɛ la a bɛɛ nkalonfin kirikiri cɛ yɛrɛ bɛ taabolo min na o taabolo mɔgɔw de ban'u la silamɛya kɔnɔ ko parce que u bɛ min na a n'olu ka taabolo tɛ taa et puis le kabako ye sa ko droit de l'homme et puis droit de l'homme mɔgɔw bɔra ka min fɔ a la cɛ in na a vidéo bɛ n bolo wa cɛ in n kalila ala la n bɛ wuli min bɛ Liban yɛrɛ relation min bɛ ne Libanɛw cɛ ne b'o dɔn min bɛ Liban n'a nana médaille di n b'a photo bila ka taa a y'a lase a yɛrɛ ma a ka ɲi n'a ye médaille di n b'a vidéo bila ka taa Liban a bɛɛ ni kuranɛ cɛ n'a ma Liban bila n'a taara o b'a minɛ n y'o layidu di maliyɛnw ma o b'a minɛ n'a seginna Liban parce que a bɛ ka min kɛ escroquerie internationale i bɔra n'a ye Liban i bɛna n'a ye farafinna i bɛ faux diplôme dilan ka di mɔgɔw ma a vidéo bɛ a bɛ YouTube kan fan bɛɛ a ye doli YouTube kan a k'a sɛbɛn docteur Ali Akil Khalil a ka escroquerie a y'a sɛbɛn minnu bɛ arabukan dɔn a ye taa sɛbɛn sisan a b'a ye a fɛn bɛɛ bɛ arabu la komi a ma bila français de la mais an bɛna a traduit français la mɔgɔw k'a ye n bɛ bɔ dɔrɔn ka nin fɔ Mali autorité n'aw taara nin kɛnɛ kɔni kan n'aw taara nin kɛnɛ kan ni CNT président yɛrɛ nin kɛnɛ kan walima ministre dɔ wallahi a ye maliyɛnw tigɛ aw yɛrɛ la ni su ala ba ye dɔrɔn n bɛ bɔ ka nin de fɔ foyi tɛ ka jamanadenw kunnafoni kɔ min bɛna kuma o y'i kungo de e bɛna fɔ a tɛ diko fɛ a tɛ diko fɛ ne ka kɛ diko fɛ o ye ne ka diinɛ dɔ de ye et puis ne b'a fɛ koyi ni ne t'a fɛ ne tun tɛ nin fɔ n kɔni bɛ min fɔ ko danbe ko bɛɛ la danbe ko bɛɛ la ne tɛ mɔgɔ contre la ne tɛ se ka kɛ mɔgɔ contre la ne bɛ k'i contre la n bɛ k'i contre la n ka jamana kama walima n ka diinɛ kama sinon i yɛrɛ kun kɔni tɛ diko ma foyi sɔrɔ min tɛ ne bolo o tɛ yen ne bɛ mɔgɔ min bɔ la a bɛ mɔgɔ 1000 bɔ ma dɛsɛ foyi la ala man dɛsɛ a man dɛsɛ n ka isanyi sɔngɔ la a man dɛsɛ n ka mɔbili la a man dɛsɛ n ka sɔrɔ foyi la ne bɛ bila mɔgɔ contre la cogo di o ye danga ye ne kun ne bɛ se ka bila contre la principe dɔw ni tiɲɛ dɔw de kama donc su ala ba ye dɔrɔn ka bɔ ka maliyɛn kunnafoni minnu bɛ ka na médaille di k'u k'a f'u ye Ali Akil Khalil i bɛ n dɔn b'i dɔn i bɛ n dɔn b'i dɔn Amin Jafar Soyig Jafar ye mɔgɔ min ye a fa ala ye siran jɔ kun don a kun sigilen don Côte d'Ivoire aha n tɛ fɛ ka don détail dɔ la fa ye mun ye Ayatollah yɛrɛ ye yɛrɛ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ y'a legere e min bɛ julakan mɛn e tulo bɛ na ci lase tɔw ma ko su ala ba ye dɔrɔn kumana n'a ye ni médaille di min b'a kɔfɛ ka nkalon dilan n'a sɔrɔ ni médaille joli dira Diko ma ne bɔra trophée joli dira a ma ne delila ka kuma wa aw ni ala cɛ trophée joli dira a ma est ce que su ala y'a da don a trophée ko kelen na wa a fɔ n ye kɛ bubu ye trophée d'a ma yan n y'a tanu a kan o kɔfɛ trophée wɛrɛw dira a ma n y'a tanu a kan ne t'a compte la ala k'an bɛɛ sababa ma ni ne kun don wa salamu aleykum wa rahmatulah